Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraga jugu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jugu kemuri tinya wilila fala kachideme. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مبلما شريفلا جبرني لجبو أمبو فوق أول المندو كالله سبحانه وتعالى دلي ألك كسي أنك هنا أنك بركة جديلي ألك وكنن أو بلجلينك Jamiatul Ançars din ka bolofara min be Daoudabougou kaw feeno no ye Daoudabougou comité sango sani ni wati insira ube don keren ka ke hina lase ka ta uka furewma an islame fure belajelen sabula tabaw olu tara ka ban u mogote jo anga foila fona kera anga duwawu munu namba kuye ani ambe sarakati munu buye hukumu konnana uni ma munu jera islameya bara nyogoyala balmayala sinjiyala o de bato nina nyogona utalen kofe abe kuma juruye jurumi nubeto saralila sangosa fokata uyere kunka donse bara inkera samedi don Novembre kalot le tani shegin samba fla ani tani wolonfla akera Daoudabougou balotan terena sinima so kerefe uye min fo anga nyama dawfe ambe kenen ka kenen dunate ambe sigini kenen ka sa chama ne ma fili ni sigin adam la ina ka samuel kere depuis en 96 Daoudabougou be kenesi kene men ko dum ko Bamako ko kene ka ke miri ka ke tachier joli ye chawye ani musoye anu munu jera ala ka dine siraka anu munu le dukeleta ka fa ni na flamba di ka Cherifla deme akake ka ala ka dine deme olumu ya ko ala ka hinena kenen be sigoli kama ka ke ya falini ani hineni uye ulama ni ala fe bara dali ala ka nowawi amin ama fu mo ko na nye ayre be ko kenen abe ko chama defo miri kenen do tashi kenen do oui, Adam ne piche kado 96 la kanabla en 2017 la matane fla aywa liya te debla cheni musola che woro ani muso woro Allahu akbar ulle an ko ala kadinena aywa ula ni shuya amani amaya naam ka ke hine ka yeshuma ka kla ka krengre naam islame fure bela jeli samaki ula nasiro keneka kanga boka dakra foli ke na ba pela jeli non ola foli kele ko fe tonde chamana musuma aywa ka damne section de Bamako la kana commune 5 na commune 5 quartier Chegi alhamdulillah quartier te mi moti ashunna ola mama commune yemofu ka section yemofu no temena ka boy ambe dugu na le Daoudabougou duguti we kele soro mero bea anga au conseil morobia imama morobia ijima morobia regroupement morobia no leader moroi anga jeunesse morobia o termine ko aboy anga teleso no Cherifla ay kenesro anga radio so no radio citoyen avec keneka anga fori bu bela jeli ka cheni musofo na ba bela jeli ka ina ala fe femu na tosro o ka nuta tosro ka ina ala fe sigi adabora hine mukama la ka ke hine anga bamba toyi na so anga président fe mo la ka nyema hine ko ka on fene o ke dabra fla foli ko mi kuma kala ka cha dina jemen kuma ka ha ke
denmisɛnya ni faamu dɔgɔya ye n b'o hakɛto ɲini lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ ka bɔ kuma la nin yɔrɔ la. Seydina Muhammadu wa salima taslima. Malima alislamu assalamu alaikum. An kɛlen kɔfɛ ka tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma. Ala min de y'a fɔlɔ n'o Ala ye de b'a laban. Diɲɛ hinɛ lɔbɔlen tigi ani lahara hinɛ kɛrɛkɛrɛnnen tigi. An bɛ nɛɛma ɲini o Ala in fɛ. A k'o jiri Amadu Muhammadu kan a n'a somɔgɔ ɲumanw a n'a ka sahababaw ani minnu tugura kɔni siratigɛ jɛlen na fo ka se don laban ma. Ala k'a nafa n'u barika ye. O kɔfɛ an bɛ kɛnɛ min kan nin ye kɛnɛ in tɛ kɛnɛ dogolen ye komi an ka beredanba bɔra ka kuma yɛrɛ ɲɛfɔ sisan nin kɛnɛ sigila a y'a san dafɔ sisan kɛnɛ kura tɛ kɛnɛ in sigira de ani minnu jɛra nin baara in na dugumakolo sanfɛ n'u y'a bɔ Ala ka hinɛ na ka kɛ hinɛ ɲini ye ani taasibila ye ka ɲɛsin olu ma Ala ka kɛ hinɛ y'u kan o kɛnɛ in bonya a n'a hɔrɔma kama u ye wuli ka jɔ musow tɔgɔ la ko ka daɲa fila foli kɛ nabaga cɛ a n'a muso bɛɛ la nabaga cɛ ni muso an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn fɛn o fɛn ma aw natɔla sɔrɔ o kana aw tatɔla sɔrɔ n'an bɔra ka taa bolo don fɛn fɛn na Ala ka kɛ hɛrɛ o kɔfɛ an b'an ka ɲɛmɔgɔw fo k'an ka karamɔgɔw fo n'o de ye Aliyu Kamara a n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ani minnu ye nin kɛnɛ in labɛn ani mɔgɔ o mɔgɔ ye anw dɛmɛ ŋaniya ɲuman la nafolo la hakili ɲumanya la farikolola baara la an bɛ bɛɛ fo k'a bɛɛ barikada Ala ka n'aw sara o kɔfɛ an bɛ foli k'an ka sababu ɲuman ye n'o de ye Usmani Madani Sherifu Hayidara ye karamɔgɔ min n'a kɛra karamɔgɔ ye i wasara diɲɛ na i wasara lahara an b'a fɔ k'a barikada sijan ni kɛnɛya ani laban ɲuman bɛ Ala bolo Ala k'o d'an ma n'i y'a ye anw bɛ nin kɛnɛ in nafa dɔn k'a sigi ale de y'a fɔ an ye a ko silamɛw an mago bɛ diɲɛ na an mago bɛ ɲɔgɔn lahara o de kama ka nin kɛnɛ in sigi mɔgɔ ye e fa ka kɛnɛ tɛ i ba ka kɛnɛ tɛ i balima ka kɛnɛ tɛ fo silamɛya ka ɲɔgɔn kanu a ko silamɛw a ye ɲɔgɔn minɛ juguba kelen na an kana fara fara ko silamɛya kanu a ka bon ni fa kelen ba kelenya kanu ye a ka bon ni sinjiya kanu ye o kanu in de y'a to nin kɛnɛ in sigira su in na an bɛ dugawu kɛ taabaga ninnu ye Ala ka hinɛ u la Ala ka yafa k'u ma k'a minɛ an karamɔgɔba denkɛ la Mabadani Cini a n'a bamuso Bafunɛ Tarawele a n'a balimakɛ wɛrɛ min fatura ka kɛ hinɛ ye u kan ani an sokɔnɔ su bɛɛ lajɛlen ani silamɛ su bɛɛ lajɛlen Ala k'a kɛ hinɛ ye u kan fo ka se dugumakolo melekeli ma aw minɛ nin kɛnɛ in sigi yarabi Ala ka kɛnɛ in sigibaga di aw yɛrɛw ma Ala ko k'a ka kira hɔrɔma kama sirifikɛ sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman bɛ Ala bolo Ala k'o d'an ma a bɛ siran min ye dugumakolo sanfɛ tɔɔrɔ ko la Ala k'a n'a kisi o ma a bɛ hɛrɛ min ni diɲɛ sosigi kɔnɔ Ala n'a ka denbaya a n'anw yɛrɛw Ala k'o k'a ɲɛ a jugu n'a jugu anw t'a dɔn Ala de b'a dɔn Ala ka jɔ a n'u cɛ an ka jamana Ala k'a kolo suma an ka jamana kɛlɛ Ala k'a ban bɛn ni kelenya ani koto ɲɔgɔndala ni dungafa Ala k'o sabati anw ka jamana kɔnɔ Ala k'o kɛ kira hɔrɔma kama sirifin ninnu yɛrɛw bonya kama ni Ala kama kɛnɛ in sigili kama salalatu wa rasulu daɲa fila foli min tun bɛ ne bolo ka se nabagaw ma o de ye nin ye hakɛto b'a kan salalatu wa rasulu n bɛna bɔ kuma la ka kuma di karamɔgɔmuso Bismillahirrahmanirrahim Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Muhammad wa salim Assalamu alaikum ya fiqatil din Tanai ne ko ala fe ka bo shitane to ma shitane mi kala fara ke fe ka wala ka hinela o ko fe amada me na la to barka mai masani na le de je ne la boleti ani la ha ne kere kere ne ti o ko fe amene man kishini ala fe aga jiri Ahmad al-Bashiru ba no e Muhammadu min nali kɛra danfɛn bɛɛ lajɛlen ka hinɛ sɔrɔ sababuya ye a n'a somɔgɔ ɲumanw a n'a ka sahabaw yarabi Ala k'an fara u yɛrɛ kan amen o kɔfɛ an bɛ kɛnɛ min kan nin an tɛ kɛnɛ dogolen kan komi ɲɛmɔgɔw bɔra k'o kuma fɔ an bɛ kɛnɛ min kan nin kɛnɛ barikalen don an bɛ hinɛ ɲini kɛnɛ de kan an bɛ barikada kɛnɛ de kan an bɛ Ala fo ka barikada Ala min sɔnna kan anw kɛ nin kɛnɛ in sigibaga dɔ ye kɛnɛ in bonya kama karamɔgɔ ye walanda min labɛn ka di ko ne ka dakurunya fila fo la o de ye fɛn min kan ka kɛ sigarabagatɔ ye o de ye tan ye a fɔlɔ a nɔgɔya dali ye wajibi ye ni balima silamɛ b'ale ka nɔgɔya dɔ ye wajibi ye
aflana ika bisigan ma jigira na ye no ngani mai asabana kika kalmatu shahada do da fanga fo ananna ikada kanye shikoroma aturuna na fatura iki boleke kanye flata tuku aworona aka fatul kuna foni jense awurun flana aka neno jana manoto kana dala ashirina aka korota ka boduma akonotona kashi hine o wajiban no me kulo ye harami ni ban mal islame fatura kakashi ni hine ni magari ani jiyanuma o wajibalen do kadaka ka fo ne ban mal islame ni ay ñogo soro islame ala ay ñogo soro alamadi ala o me ne ban ma de ni ala ni minebe o kuma ne ne tan daga chugo me o kashi ano miri ane ambal mai yere ngani anyu ala ka jigaye o wajibi me ga kule ne tache na ni mago sara mbake chugo di ne jigitigara o ye harami islame ga bo mangate ka fo ni yore na be profite kena yere so bi akuni mi no e jola jindai ale de na dem sena ke no fe wallahi di mi ne do mina ala to ran ba ke chugo kini damaro bana ka fatu aso anshima furu o hine no kanu ma ai kene to be si so de mono kram ga di ba ni ma ya fo kana boya sawa samba si kanu boya ni hine kama o ma ni balma islame fatura hine kashi o wajibi me kule harami atana kana juru sarali wajibi ale no na fatura fe foro mo wajibi ale no ni baba to fatura dora kana ni na so jumi balo ka sarati ala ne balma islame o karamo e wala dan labe ga ni ma ko ne ko fo kene boya kama o ni ame do kan karamo e ka do ke karamo ali aka chesiri anaka farfon na kan na mana anaka do niya ale femi na la fe je ani la ala ka kana amina ya rabbi hamim bana la ala kana wona ana parage yo bela jeli ame bela jeli fo fe dro me do ni na ngani ana ame musofu wallahi akuma no fe ya na kuma me atika fe nke bamba to ke la me ka kan yere na fe do na ya kan yere ama ina la fe aga de hina chama e ka jiruga ka keba da yere ma ni yore na be profite ka hina nyini ka nyeshi ambam so ma no e baf ne trawle ana dinge no e madan chini haidarai ani abalma fe fala jelembe ama ina la fe ala ka ne man kishi chama jiruga ka bara dal no wawi ya ko kitim na ala ko no ya anu ta je kitim ma ala ko no ya ala ka ayeru nya ka taro mono ame do ka nga sawan mai no e ba marande basta na fula bato jabi ame do ke chen ni aga logi bo ga da bo fala ka dine deme ala e chen kerengere ka bo kerengere no na ka suwandi ka bo suwandi no na ka kanu ka bo kanu ne una ama ina la fa be fem ni jen na ra ka kanai ankara mo jugu ana ere jugu ala ku betache mo ngo ka ta ankara mo la fi ale fe yala bi ala kana la fi fefe sesira ni kenen ka ga foli babe ga foli be o conseil ani imama ani munu mina wajulu ni kenen sigi munu ye bara mi labe ga foli be be ala ka usara ala ka amba ni wotama kila boya ko so sallallahu alaihi bismillahir rahmanir rahim اللهم صل على نبي الرحمه ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك غفور رحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبل ما الإسلام هم بفو نسلم يفو لكاني كانغا كما دمنا نالو تلاتو وبركة ماي كصلي كشيني دم تشاما على كوكا عمود محمد صلوات ربي وسلامه عليه الحمد لله dakurnya fla foli min bambolo amanga foli folo anga komini nyamaula no yanga merwi ananga dutigu karangrana nanga Daoudabougou dugutigi amba fo amana dine kana mana sigi yoro na welela abetagai wanga komini dugutigi bebiti suro angu be kalabankura anye dugutigu fana ya no fa ambu fo obe femira o be tege di nyoma yira anu ni yonche bara tablo la ambu fo ko wala nyimando commune sanga association islamique ou bet hola au conseil bureau communal togola bureau de district togola alhaji Bamusa Touré naga naiboye Muhammad Makibaye
olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la bi su in na an b'an ka foli lase association Ançars diini baarakɛla bɛɛ ma k'a daminɛ tɔn a ruhu diini na n'o ye a Sheikh Sherif Usman Mariana Haidara ye ka n'a bila tɔnden kelen kelen bɛɛ la an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn diinɛ a lase ko ɲuman na ani diinɛ baaraw la commune 5 la y'anw fɛ tɔn min bɛ yen nɔ n'o ye silamɛ tɔn ye an bɛ don min na i ko bi minnu lakodɔnnen don an bolo a bɛ se tɔn 50 ani tɔn 4 ɲɔgɔnna ma musow b'a la denmisɛnw b'a la nka tɔn min ka baara ni baara b'a yira kumakan tɛ Ançars diini b'olu ɲɛfɛ an b'u fo u ka baara tɔn baara ma kɛ kumakan ye papiye fana tɛ k'a b'an bolo an b'u baara nɔ de ye quartier bɛɛ san waati bɛɛ an bɛ wele kɛnɛ dɔ kan an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn u ka cɛsiri la diinɛ nin ye n'i ye min kɛ cɛsiri la i b'o sɔrɔ n'i ye min baara man amila salihan fali nafsihi n'i ye ɲuman kɛ i bɛ k'a k'i yɛrɛ de ye wa man asaa ni mɔgɔ min ye juguman kɛ fa alayha i b'a k'i yɛrɛ de la mɔgɔ an ye association dilan k'a fɔ an bɛ diinɛ baara mɛ an b'a ɲini tɔndenw fɛ ani tɔntigi bɛɛ fɛ an k'a bɔ papiye kɔnɔ an k'a bila waleyali la ala bɛ o de fɛ ala b'a fɛ an ka baara de kɛ fakul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu silamɛ tɔn tɔw an ka baara kɛ i n'a fɔ Ançars diini b'a k'a kɛ cogo min na ala b'an nɔ ye muminun b'an nɔ ye an bɛ ala deli u bɛ baara min na ala ka a kɛ a bila u ka mizani na dusu na an faso jamana ba in na n'o ye Mali ye a duguba min n'an b'o kɔnɔ o ye Bamako de ye an b'a ɲini ala fɛ a ka yafa kira Mamadu ma a n'a somɔgɔ sanumanw a n'a kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo ka taa se lahara jɔdon ma ala m'an ɲɛrɛ o jamana dusu na an nisɔn ka di an b'an karamɔgɔ Haidara fo Mamadu ma dɔw ni jahanama cɛ banamini kalama ko a Haidara ala ka maa kalan ne ye ko a Haidara ala ka maa lamɔ ne serifika ko a Haidara ko waati kurunin don an tɛna kuma janya an bɛ kuma di an karamɔgɔw ma su in na n'ala an tulo gɛrɛjɛ kɛ min ye k'o f'an ye karamɔgɔ caman ne welela k'i ka na Daoudabougou yan ka na fɛn fɔ Haidara kanubaw ye o ti bala anw na anw bɔtɔ de ye Buguni sisan su 10 an bɛ Buguni n'a mara la ni ka munumunu an bɔra ye tilekɛ in na de k'an kunda yan ka taa karamɔgɔ fɛ yen ka sira ɲini ye sisan ka sɔrɔ ka na yan o la Daoudabougoukaw ne nin kɛra a ka kan sabu ani minnu jɛra anw ka bamanankan ko ten ko maa bɛ maa kɔn Segu ɲɔgɔn ko an bɛɛ bɛ taa Segu ala ka Segu taga nɔgɔya an bɛɛ ye minnu y'an gɔn ye n'aw ye sigili kɛ olu kama k'a bɛ hinɛ ɲini a ka kan canbilen an bɛ sira d'i ma ni ala min nɔgɔya su in na k'o f'an ye karamɔgɔ Haidara ka taga na an bɛ sira d'i ma Haidara ɲɛ dilanba n'a kɔ dilanba caman. O tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ Sheikh Mohamed Lamine Thiam ale ye baara kunfɔlɔw daminɛ a ye min fɔ an ka ɲɛmadaw fɛ. Alhamdulillahi allazi la ya'lam kayfa huwa wala haysu huwa wala ayna huwa illa huwa wa afdalu salati wa atammu salami ala khayril anam Abil Qasim Muhammad wa Ali صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين الأنجبين المعصومين وصحابته الأخيار إخوة الإيمان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله أمبدي أسلموا نجرى الله سبحانه وتعالى سوينا ساكلو تنكلنا كلتا أنشيكي سام بافلا أنتن ولوفلا ni o bena do mamangono aywa jati ya dawla akonga ke kle bisaba shui
kira ka fasobila faden juguya ya sababu ye ka bɔ Maka ka taa Madina o jateya san 1439 Ala sɔnna an bɛ an ka Maliba kɔnɔ a faaba la ni o ye Bamako ye quartier la ni o ye Daoudabougou ye commune 5 kɔnɔna na ka foli kɛ Daoudabougou ka bɛɛ ye baden ni sinji ni kanuɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen an ka kɛnɛ bonyana ka jigima fa ni dugutigi ka bisimila ye n'o ye Daoudabougou dugutigi ye a ko an ma ko an bisimila bisimila ka di n'a tulo la ka tɛmɛ mun y'i a kan an bɛ dugutigi fɔ a ka bisimila kɛcogo ɲuman na ka laban tuguni k'an ka maabaw fo karamɔgɔbaw la minnu ye an ka kɛnɛ bonya n'u farikolo yeli ye kɛnɛ kɔnɔ an'u ka kuma ɲumanw k'an ka kɛnɛ ɲɛma fifa ka di an ma usa dunbiyaw na u ye bonya min jira an na a bɛ hɔrɔn bɛɛ fa Ala ka hɛrɛ kɛ an n'u ye ka ɲini fɛn bɛɛ nɔgɔya n'an bɔra yen association minnu y'an magɛn silamɛ tɔnw na an y'an ka bonya kala sɛmɛ a kelen kelenna bɛɛ lajɛlen la o ye wele jaabi Ala de kama an ɲɛ bɛ kunkolo dɔw la nin kɛnɛ kɔnɔ hali n'a fɔra faama kunbɛ don o dɔw ti bɔ nka n'i ko silamɛ ma Ala i y'a san silamɛ bi jɛni fɛn bɛɛ ɲuman sira fɛ Ala kama an bɛ aw fo ni aw ka nani ye n'an bɔra yen an ka jamana min n'an b'a kɔnɔ Maliba don an bɛ dugawu kɛ jamana basigi ni a kolosuma na Mali man ka kɛ fitinɛ dagayɔrɔ ye sabu Mali cɛkɔrɔba kɛra waliden fɛ a yɛrɛ den ye Mali musokɔrɔba ye to nɔgɔma bɔ a yɛrɛ den da k'a don waliden da sinankunya ye Mali bɛɛ kɛ kelen ye hali ni furu ko a bɛ tiɲɛ sinankunya b'a dilan ni sigi ko a bɛ gɛlɛya sinankunya bɛ gɛlɛya bɔ a la n'i ye fitinɛ ye o jamana kɔnɔ an bɛ lajarabi bolo ani fadenjugu ka laɲini n'o tɛ Mali cɛkɔrɔba n'a musokɔrɔbaw ka juru donnen tɛ k'a bɛ sara u kɔ la an y'a ɲini Masa Rahamani fɛ jamana Ala ka basigi ni k'a kolo suma ni k'an bɔ lajarabi bolo n'a fɔra fitinɛ bɛ jamana kɔnɔ a filanan kɔngɔ bɛ jamana kɔnɔ o tɛ ko nɔgɔ ye anw ka yɛrɛma hɔrɔnya Mali kamalenya a bɛɛ bɛ sanfɛji foriko ɲuman de bolo ni samiyɛ ɲɛna cɛkɔrɔbaw baro kɛ k'a ka di gele sanfɛ ni samiyɛ sanji forila musow tɛgɛrɛ fɔ k'a kolonkala la hali o ka di ka tɛmɛ kɔnɔ dɔnkilida k'a jiribolo la ye ni samiyɛ sanji forila anw ka nin mani tulonkɛw ni an ka sinankunya tulonkɛ ni an ka kanimɛ tulonkɛ ka di n'i ye tulo kɛ min fɛ a b'a jɛ i bolo sabu ni dɔ bɛ bɛɛ kun bɛɛ ta bɛ k'u bɛɛ la nka ni samiyɛ sanji ma fori n'i ko min ma ko alo petit ni Ala ma fɔri i ka an na kutubaw don ɲɔgɔn bere la fanda dusuma man di yarabi an ka jamana sanjiko an y'a ɲini Masa Rahamani fɛ Ala ka a ɲɛni kɛ san bɛɛ ko de ye n'an bɔra yen nin kɛnɛ in sababuyara Ançars dini islamiya minnu fɛ commune kɔnɔ yan quartier kɔnɔ yan ni président yɛrɛ bɔra ka dantigɛli kɛ musow bɔra ka dantigɛli kɛ an b'u fo k'u koɲuman dɔn ni k'u barikada u ye fɛn kɛ maa wɛrɛ ye maa wɛrɛ b'a k'u ye ni Ala sɔnna adamaden bɛ sara n'a ŋaniya de ye Ala k'a n'u sara
olu yɛrɛ fana ye nin min sababu u y'a hakilila ɲuman na miiriya ɲuman ta jɛngɛnen lakilenba de fɛ dibile kanaba de fɛ filile kanaba ni dibiyalen nɔrɔlen de fɛ silamɛya kogo bɛ ne jɔba de fɛ maaya miseli ala ka miseliba ka silamɛya bɔrɔtɔ kala a tɛ fini bɔrɔtɔ kala nka a bɛ maaya bɔrɔtɔ kala ala ka kɔgɔ a ti kɛ nala k'o bɛ don dumuni na nka a bɛ kɛ maaya nala ka adamadenya ja ne bɛ Bahawudin ma Kemaluddin Sharafuddin Nuruddin Shihabuddin Asid Sherif Usman Madani Aidara sirikɛ ni baji ye jigi ye jɛgɛ ma e kɛra jigi ye adamadenya ma ni jiribolo ye jigi ye kɔnɔ ma e kɛra jigiba ye adamadenya ni diinɛ ma sirifɛ ni sanji b'a ɲɛ falen fɛ e min ye adamadenya ni diinɛ ye sanji se k'o ɲɔgɔn ɲɛ falen fɛ sirifɛ i ni ce i ka faso jɔ la i ni ce i ka diinɛ jɔ la i ni ce i ka maa bilasira la i ni ce i ka yɛrɛ denkun na faso ye Mamadu Mando ye diinɛ ye maaya ye hɔrɔnya y'a sinsin cɛ min gama na ka wuli e don yɛrɛwoloya wasora ni cɛ min ye e don sirifukɛ i sara de bɛ Ala bolo n'an ye bi kɛ k'i fɔ ka sini kɛ k'i fɔ ka dɔgɔkun kɛ k'i fɔ ka kalo kɛ k'i fɔ ka san kɛ k'i fɔ ka si kɛ k'i ka ɲumanw fɔ sirifukɛ a tilancɛ ta n'a ta tilancɛ an tɛ se a da la o la i saraba ye Ala ye bolijugu minɛba an ka min ma i saraba ye Ala ye su y'u to kaburu kɔnɔ k'u ka nɛɛma kofɔ ni cɛ min ye e don kɔkɛ kale ala ye kɔkɛ kale bɛɛ y'a dɔn juma misiri ba Bamakɔ yan o alimami don a y'a fɔ ne ɲɛna a ma kɛ n kɔfɛ fɔ ko kelen tɛ fila tɛ a ko dɔ bɛ yen Hayidara ko tun ka gɛlɛ a ma kosɛbɛ nka a yɛrɛ kun da mɛ karamɔgɔ min na n'a y'o hɔrɔma ɲini k'o barika ɲini a t'o karamɔgɔ falen foyi la Ala sera karamɔgɔ in ma a mɛnna mawuludu su dɔ fɛ ale yɛrɛ ye dugawubaw ni dugawuw kɛrɛnkɛrɛn a karamɔgɔ ye a y'a sɔrɔ tɔɔrɔ min b'a yɛrɛ dusukun na o ye sirifiko ye sirifukɛ ka ko o bɛɛ d'a ma a ye dugawu kɛ a karamɔgɔ ye kosɛbɛ sufɛ a nan'i da a ka zikuru ninnu bɛɛ kɔfɛ karamɔgɔ nana fɔ a ye sogo la ko wuli i ka taa bɔlɔnti kɛnɛ na Ala ka maaba dɔ bɛ wajuli la ye an zuw bala ka hinɛ sɔrɔ n'a kumakan ye Alhaji kɔkɛ kale Bamakɔ juma misiriba alimami y'a ye a ko o don de cɛ ka juguya banna sirifukɛ fa fɛ ko suw ko taa bɔlɔnti kɛnɛ na Ala ka maa ɲuman dɔ bɛ yen anw suw bala ka nɛɛma sɔrɔ n'a kumakan ye n'o kanubaw o lamɛnbaw o nɔkantugubaw n'olu ye nin ɲɔgɔn n'a kɛnɛ sigi banbaatɔw ye jigi tɛ su la Ala kɔfɛ fo ɲɛnama ɲuman ka dugawu nin kɛnɛ an y'a sigi an yɛrɛ de ye Seydina Ali y'o de fɔ a kanuɲɔgɔn dɔ fatulen n'a bɛna a da dayɔrɔ laban na Imam Ali ko cogo di a ko dafannahum kama dafannakum wa kazalika nudfan a ko e min b'an bolo bi anw ni e jɛra ka kununko suw don i yɛrɛ y'i ka cuala muru bɔ ka kasange juru tigɛ ka bɔ su dɔw sen la i ye su dɔw ɲɛda foni kasange la
ye bogo kene ni bogo jala bla shu do ka ye biriki sema shu do la I bolo ye shu do da bi an be da shini bolo wɛrɛ bɛ an yɛrɛw da Allahu akbar jam an bala ka kala kɛ bi kabna an b'a kɛ maa kelen ye ni o ye an yɛrɛw baden n'an sinji ye sinji ɲuman min ye fa barika sɔrɔ ka ba barika sɔrɔ ka kɔrɔ barika sɔrɔ Fatumata la aw n'a kɔrɔkɛ jɛra hɔrɔnya jɛ ni silamɛya jɛ maaya sɛbɛ sɛbɛ jɛ la kabini an misɛmani an m'a misɛmani an bɛ sirifikɛ nɔfɛ n'o ye Mamadula ye nin kɛnɛ in na a ye foli k'a ye kabini ne b'i Kolowari a bala ka nin kɛnɛ in suda an na waati jɛnyɛna ka tila ka n wele Segu ka tila ka n wele Buguni an na nin wele k'a jaabi la an b'a fɔ kabini an m'a misɛmani anw n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ sirifikɛ nɔfɛ dɔgɔmuso in y'an dɔn a ye maaya dɔ ka hɔrɔnya dɔ ka danbe dɔ ka diinɛ dɔ Ala ka sɔrɔ ka s'a ma adamaden kɛra cogo o cogo I ka kusa dɔ ye dɔ ka kusa ye ni dɔ ka kan n'a fɔra ale fatura funamusoya la o ye tiɲɛ ye a bɛ Ala tanu n'o tɛ a ɲɔgɔnna dɔ su lama bɔra denso la o ma fiɲɛ minɛ ka bila bɛɛ b'i ka sariti k'a de bolo bilasirali jamanja n'a suruma a ti laban foyi la I na somaw fo kɔ I ye san 100 balo don dɔ Ala k'a hinɛ don I ye san 20 yɛrɛ balo don dɔ Ala k'a hinɛ an bɛɛ b'an da kuma kɔnɔ o la n'an ye nin kɛnɛ sigi banbaatɔw ye dɔ b'a sigi an yɛrɛw ye arabu ko ten kema tudinu tudan wa jaza'u min jinsil amal I ye juru min don I bi sara o de la wa I y'a don baara min ɲɔgɔn na o ɲɔgɔn de fana bi sara I ye an cɛ ka tasibilaw la an cɛ ka miiriw la su bɛɛ kɔ tɛ ɲumanka ye su bɛɛ kɔ tɛ ɲumanka ye su bɛɛ kɔ tɛ ɲumanka la Daoudabougoukaw na aw ye nin kɛnɛ sigi commune 5 na aw ye nin kɛnɛ sigi an b'a fɔ a ye balawu dɔ ye an ka bɔ diɲɛ kun na n'o tɛ kɔsa in na arabuw fɛ yen hali a lakale man di basamatun fi kabiri su k'i to kaburu kɔnɔ ka feere kɛ ɲɛnama ma Allahu akbar o de kɛra kɔsa in maanifinya bala ka taa taabolo min fɛ bi miiri ni taasi tɛ yen bilen ka taa banbaatɔw la sangafo da kɛmɛ baro ye sangafo da kɛmɛ zaamɛ dunyɔrɔ ye sanga bonda kɔlɔsi ni walimuso tɛgɛ k'a dɛrɛ k'a yigi su bɛɛ kɔ tɛ ɲumanka la arabuw fɛ yen hali a lakale man di cɛkɔrɔba dɔ fatutɔ a y'a denkɛ cɛ 5 tɛgɛ fara ɲɔgɔn kan a ko n den a ye bɛn bolongɔni 1 di bɛlɛ ta nin mana ɲaga ka janya la a n'a ka janya tɛ se ka bɛlɛ ta fo n'a ye surumani fara a yɛrɛ kan a ko n den a kana ɲugu ɲuman de bɛ se ka juguman ye bɛɛ bɛn'a kan an ka bamanankan na ko kinibolo ye bolo ɲuman ye ko numanbolo ye bolo jugu ye nka kinibolo n'a ka ɲumanya a tɛ se ka tɛgɛrɛ fɔ fiyewu jɛni bɛ se ka tɛgɛrɛ fɔ n'i ye kinibolo ye a tɛ se pour que a ka mankan bɔ a yɛrɛ la ka tɛgɛrɛ fɔ fo a ka juguman in fara a yɛrɛ kan y'a ye a ko o tuma na n denw a ye bɛn bɛnbali
bɛnbaliya n'i ye bɛnbaliya ye maanifinw ni ɲɔgɔn cɛ hali n'i y'a ye kogobolo la n'a pɛrɛnna basa don yɔrɔ don fanga o fanga bɛ adamadenya la ɲɔgɔn minɛ don wa fanga o fanga bɛ sinjiya la ɲɔgɔn minɛ don wa sinji min ni e jigima bi fa o de ye sinji ŋaniya ɲuman jigi ye maa o maa y'a kɛ faden juguya ye ala t'i fa fo a k'i siri fadenw na i y'i tigɛ minnu na Cherifla y'an gala o la Nabilahi Yusufu sinima kɔrɔw ye jɔnya de kanu ni Yusufu ye u fa de ye k'a jɔnsɔngɔ minɛ wa sharahu bi samanin baksin darahima ma'duda ka u bolo jan k'a jɔnsɔngɔ minɛ u fa joli faden juguya kama a ye bolo jan fɔlɔ la ye dɛ bolo janna siɲɛ fɔlɔ la an b'i jɔnsɔngɔ minɛ bolo filanan bi taa jan kuma jumɛn u dɛsɛlen u fa balo kɔrɔ u dɛsɛlen u musow n'u denw balo kɔrɔ u dɛsɛlen u yɛrɛw balo kɔrɔ u ye Yusufu kanu ni jɔnya ye ala y'a kɛ masa ye o dama tɛ ala m'olu fa fiyewu f'u taar'u bolo ja Yusufu ye wa tasaddaka alayna saraka d'a ma saraka d'a ma o tuma na cɛkɔrɔba y'a denw bilasira ni nin kumakan ye gɔrɔndɔ ko kelen o kɛnɛ ka cɛkɔrɔba fatura denw ye cɛkɔrɔba da dayɔrɔ laban na bɛɛ la dɔgɔnin kasira ka maa tɔw lakasi nin ye ba ka lipogo bilalen a farikolo bɛ min la ilaha illallah muhammadu rasulullah nin ye ba ka kanafini dulonnen a ka sina sabara bilalen filɛ a sen bɛ min ka don a la la hawla wala quwwata illa billah a bɛ nin fɔ a bɛ kasi a bɛ maa tɔw lakasi ja nafigi bɛ kasi ni kunkolola ɲɛ ye a tɛ kasi ni dusukunna ɲɛ ye i y'a faamu mana bɛ na a b'o la i k'a dɔn a ye sira ɲini a kɔrɔw fɛ k'a bɛ taa fa kaburu la kɔrɔw ye sira d'a ma a mɛnna a ma na kɔrɔw ye sabara d'u sen la ka taa dɔgɔnin position lajɛ k'a sɔrɔ kaburu dɔ fana fɛ ka filɛli kɛ u ɲɛ tɛ maa si la ɲɛnama la nka u y'u fa da kaburu min kɔnɔ u ɲɛ b'a bɔgɔ bɛɛ bɔlen la k'a to kɛnɛma biriki min n'u y'a sɛmɛ fa la u y'a biriki bɛɛ ta ka bila kɛnɛma u ɲɛ b'o la u ja bɔra u taamana ka na gɛrɛ kaburu la fa iza hiya al-mufajatul kubra u taara sɔrɔ ɲɔgɔn ye bali amrun la yaqtur ala qalbi iblis hali sɛtanɛ t'a ɲɔgɔnna miiri jugu miiri ni maa ye u y'a sɔrɔ u fa a danda kini kɛra ka bilen koyi kaburu kɔnɔ a firima kɔnɔ kan u y'u fa kɔrɔta k'u b'a da kini kɛra kan ka ɲɛ u y'a sɔrɔ u dɔgɔnin fitinin su bi fa su jɔkɔrɔ sababu jumɛn na ja cɛkɔrɔba fatura ka immeuble ba dɔ de to sugu fiyɛ cɛmancɛ la a kalo kelen sara a bi den bɛɛ ɲɛ suma san kelen bɛɛ la dɔgɔnin ye feere papier de labɛn ka sɔrɔ ka taa cɛkɔrɔba bɔ a kaburu kɔnɔ k'a walanga ka bɔ a kasange la ka bolongɔni minɛ k'o su dabaji la k'o kɛ ka feere papier in tampɔn min b'a jira diɲɛmaa la ko cɛkɔrɔba sabali ye yɔrɔ feere ale kelen ma k'a bɛ kɔrɔw janfa n'o de ye o de kama n y'a fɔ a ye n k'aw ye yankata dɔ wuli ka bɔ an kun na sabu su bɛɛ kɔ tɛ ɲumankan la n'aw ye taasi kɛnɛ miiri kɛnɛ ala hinɛ sɔrɔ kɛnɛ yafa kɛnɛ ni kisi sɔrɔ kɛnɛ sigi banbaatɔw ni anw yɛrɛw ɲɛnamaw ye aw ye yankata dulolen wuli n'o y'a sɔrɔ nin kɛra arabuw fɛ yen hɔrɔn bɛɛ ala ko saya mɛlɛkɛ azarayilu ma a ko yali i ɲɛ bɛ ko la wa a ko ala de ɲɛ b'a bɛɛ la a ko i kun su di
Jerelai kun shulili min kɛ ala ye sitaru ni hijabu bɛɛ wuli a ɲɛ bɛ su bolomɔni na ɲɛnama bolo ka feere papier tampon su k'i to kaburu kɔnɔ ka feere kɛ ɲɛnama ma a ko ala ye ko cogo di ala ko nin kana bɔ a kɛyɔrɔ la ka taa lakale dafɛn wɛrɛ ye n'o tɛ i ti mɛlɛkɛya k'a kɔfɛ jango ka n'i minɛ a ye latigɛ wala lajɛ a ko ala ni si tɔ bɛ yen dɛ ala ko wala sɛbɛnni n'a jɔsili bɛ ne de bolo nin dafɛn jugu fa ka bɔ maa tɔw ɲɛfɛ dɛrɛla y'i to a biɲɛ kan k'a ni tigɛ ten de ale bɛn dɔ o tuma ni bɔ fanga min bɛ yen hali n'i ye kulu bila sabatɔ bolo kɔrɔ ni bɔ waati n galen na ni mɛlɛkɛw ka toronka tɛ a sɔnni b'a walaki ka bɔ a pilasi la a bɛnnen fo su ka sɔrɔ ka d'a kan o de kama kama qala sahibul maqamatil hariri يشيع أحدكم نعش الميت وقلبه تلك البيت ويشهد موارة نسيبه وفكره في استخلاص نسيبه ويخلي بين ودوده ثم يخلو بمزماره وعوده والله مقاماتي يودفو ako aw dɔ bi suta bayangari ta k'a bila sira ka sɔrɔ o tigilama dusukun bɛ soya fɔ a fɛ ni ye tiɲɛ ye dɛrɛ fɔ su joli denw waati kaburu bɔgɔ la o bɛnna den dɔw ka sigariti min ko fa waati ma fa kaburu bɔgɔ la ni ye tiɲɛ ye fɔsu joli bɛ den bolo a kɛmɛ ka suta bayangari kalama ta a kasimɛ k'a ɲɛ bile ka tɛmɛ kooro ɲɛ kan e fɛ ko su hinɛ minɛ don kunkolola ɲɛ bala ka ji bɔ nka dusukuna ɲɛ bala k'a fɔ yɔrɔ ba ko nin salen min filɛ k'a ka cɛso to a n'a ka moto ba in sanili ba in fa ko nin tɛ darama na k'ale b'o ta k'a sɔrɔ ne seko ye denkɛ fɔlɔ ye ja na ɲɔgɔn fa o de bɛ do ye dɔw dusukun na fa su don don ni aw ye san 20 ni kɔ kɛnɛ sigi banbaatɔw ye ansaru aw ni ce a ɲɔgɔnko dɔw bala k'a sɔrɔ ka kɛnɛ sigi kolangolow la aw y'a ka tamaw fara ɲɔgɔn kan ko ninnu bɛ tiɲɛ so bi ko an yɛrɛw bɛ laban yan sabu n'a bɛ maa to i ni ala cɛ kanu kama a bɛ maa to i ni ala cɛ gɛrɛɲɔgɔnya kama saya kunna ala kira to a man n'o ye o t'i da bɔgɔ la ko anw dɔ ka to yan n'an ma ɲɛ taa ko an bala k'a kɛ ninnu ye nka an bala k'a k'an yɛrɛ de ye diɲɛ siya bɛɛ jara ka diɲɛ tɔgɔ fɔ nka bamanan de ye bɛɛ da tubabuw ko le monde diɲɛ arabuw ko a duniya diɲɛ bamanan ko bamanankan la ko diɲɛ kɔrɔ de ye bamanankan la diɲɛ nin kɔ a ɲinibaa t'a sɔrɔ ka n'a ɲini a kan'i mago sa diɲɛ o de kɛra diɲɛ ye e y'a faamu wa n badenw diɲɛ a ɲinibaa t'a sɔrɔ dɛ n'i ye diɲɛ sɔrɔtɔ ye a ɲinibaa fɛ fo ni maa taamatɔ sera k'i sen da i ja kunkolo kan jɛni bɛ se o la jabi jɔ k'i kɔnɔ e k'i sen kɔrɔta k'i b'a da i ja kunkolo kan a bɛ tori ka taa ɲɛfɛ an ka dugukolo b'a bolila ka sɔrɔ i ma bɔ a la كما قال الشاعر هي الدنيا تقول لطالبها هزار من برشي وفتكي فلا يغررك مني ابتسام فقولي مضحك والفيل مبكي هي الدنيا إذا أشقت أزلت وتكرم من يكون لها مهينا
ako ni ma diɲɛ dɔn ye ko fila so do bɔmuna ni kasange cɛ Allahu akbar k'i kɔrɔta k'i majigi diɲɛ k'i sutura k'i malo diɲɛ k'i ɲɛ suma k'i ɲɛ gwa diɲɛ k'i wasa k'i jigi waro diɲɛ k'i yɛlɛ k'i kasi diɲɛ k'i balo k'i fa diɲɛ diɲɛ ma ka so i soti maa min fɛ ba ni so do yɛrɛ balasa so do ni diɲɛ yi nisɔndiya ko denkundi b'i ka so diɲɛ ma ni nisɔndiya ko furusiri b'i ka so diɲɛ ma ni nisɔndiya ko kɔɲɔ b'i ka so o diɲɛ kelen bɛ laban k'i nisɔngoya ko su bi bɔ i ka so na joli don n bɛ n tile kɛ n tɛ n yɛrɛ ye mɔgɔ tɛ ko la n'i bɛ t'i jɔ o kaburu kunna bi hali kɔnɔ kasika ye t'o mɛn o ka ca. o tɛmɛnen kɔfɛ an ka sherifkɛ ale ye kɛnɛ lasɔrɔ n'o ye Sherif Ali Badara Haidara ye ale nana baara in kuncɛ ni duwawu don ani wale ɲuman dɔn ani u bɛ baara min na nafa min b'a la a ye min fɔ an ka ɲɛmadaw fɛ. an bɛ Ala tanu ka Ala fo ka Ala wale ɲuman dɔn ka Ala barikada ka bɛn bi samedi le 18 11e mois 2017 ani an balimaw n'an sindiw an ka fɔra ɲɔgɔn kan ko kura n'o de Ala subhanahu wa ta'ala ka silamɛya kun kan ye ka hinɛ ɲini kɛ k'o ɲɛsin an ka taabaw ma an bɛ Ala fo la ka Ala barikada o kɔfɛ an b'an sindi ni setigi tɔgɔ barakama ye Ala min ye lahara don masakɛ ye ni kiitiw bɛɛ lajɛlen tigɛba ye ale ye saraw bɛɛ lajɛlen diba an bɛ an sindi ni a tɔgɔ barakama ye o kɔfɛ ka kisi nɛɛma caman ɲini a fɛ a k'o kɛ danfɛnw lasɔn yɛrɛ ma ka n'o ye Muhamadu alayhi salatu wasalam Muhamadu min cili kɛra danfɛn bɛɛ ma nɛɛma sɔrɔ ye ka biri bagaw na ka na se adamadenw ma fo ka taa se jinɛw ma ka laban ka kisi nɛɛma caman ɲini a fɛ ko kura a k'o kɛ kira so dingɛ sanumanw kan so dingɛ minnu jɔra ni silamɛ baara kɛli ka bere kunu fo ka se bi ma ka laban tuguni ka kisi wɛrɛ ɲini a fɛ n'o y'a ka sahaba ɲumanw ye ani minnu bɛna diinɛ nɔkan tugu ni baara ɲuman kɛli ye fo ka taa se lahara don ma ka ɲini Ala fɛ su in sigi kun ye min ye an b'a ɲini Ala fɛ a nɛɛma Ala ka ɲɛsin an ka silamɛ furu bɛɛ ma an yɛrɛ minnu bɛ kɛnɛ ka yan ɲɛnama hinɛ Ala k'o kɛ an yɛrɛw ye an b'a ɲini Ala fɛ an bɛ sira tɔɔrɔ ko fɛn o fɛn ye yarabi an ma Ala k'o kun bɔ an kan an bɛ hɛrɛ fɛn o fɛn nata diɲɛ kɔnɔ ani lahara yarabi an ma Ala k'o di ne ni aw bɛɛ ma Ala k'an sutura Ala kan'an sara kɛ diɲɛ ye an ka taabaw Ala ka yafa o ma min bɛ o ni Ala cɛ Ala k'o yafa min bɛ o ni jɔn cɛ Ala k'o ta o ye an yɛrɛ bɛ fatu don min na a ka sɔrɔ n'Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ Ala k'o latigɛ Ala k'o k'a ka Alaya bonya kama kira n'a somɔgɔw kama sɔlila rasul kɛrɛ wala alhamdulilayi an bɛ segin de ka Ala de fo ka Ala barikada ka Ala waliɲuman dɔ dan tɛ foli min na ka kanubaw fo ka dɛmɛbaw fo ka silamɛ bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ Daoudabougou min kɔnɔna la su in na an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin a dugutigi ma a bɛ an fɛ su in na kɛnɛ in kɔnɔ yan an b'a fo danti foli min na k'a ka maakɔrɔbaya to a la ka dɔn k'a fɔ ale de ye Daoudabougou tigi ye bi ni Ala ka diɲɛ ye ka laban tuguni ka n'i sigi a ka gerebuw fɛ an b'a fo la danti foli min na k'a n'a ka conseillers fo k'a n'a ka dukɔnɔmaa bɛɛ fo o kɔfɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn an karamɔgɔ ni an ka diinɛ ɲɛmaa minnu bɛ an fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Daoudabougou alimami an fa ani an karamɔgɔ an b'a fo danti foli min na ka déplacement la ka na su in na participer an fɛ an b'a fo danti foli min na o kɔfɛ Daoudabougou kɔnɔna la yan silamɛ tɔn fɛn o fɛn bɛ yan an bɛ foli lase u bɛɛ lajɛlen ma
amma tabulo bo tabulo la maaw ma jena nayi ka fo Allah subhanahu wa ta'ala e kelenye Muhammad Mustafa ya ka chide ambe ful la se abela jelema ko fe kan na bakaw fu a che ana muso dem se ana makoro ka o bela jelen fu danti fuli mina aka déplacement la suina ka fo nyonka ala ka dine tola ambi aw fu la danti fuli mina akla ni de sigi koye koro jumenye ala yanda la fedo de kamando e barakeli o kay ka wuli ka joko la o bi Allah subhanahu wa ta'ala nyada de jira sabla make fuy kama fona kera lay o kofe anga autorité no anga porteur d'uniforme wi anga jamana fama no anga police wi be en fait suina kana faranka kenen ka assurance bi ka sabati ci komina ambo fo danti fo limina doro ka wasaw bela jeli jamiatul ansar din wi ledu do de ta Allah subhanahu wa ta'ala no de ala ledu minum bla ka qur'an ko nala ka fo ale ka ala ka dina deme baw minum bu sebela o koro islamé bela jeli femi wajibi ale do anka o de anga ledu ta anga ala dana ya ko fe la jamiatul ansar din wi o ledu de ta no e bayatul islamiyya o kalaba tuguni kabola ledu wara minum be tuguni kabikira Muhammad Mustafa kilela no de islamé o no e mu'minu yi ko be ledu min takira ka fo ambi deme anni ananga nafulo yi mako jorana su yi mako jorana kile ambi idem jamiatul ansar din o ledu ta ala ka islamiyya no de yu kale qur'anela ka fo ala ka dine amana be fe o fe ma shu farakleka use mi ala oboke jamiatul ansar din aw fo dati mo bulu me aw fo dabi ala bulu o babo yani yanga tani kuma yoroja ambi ko nga su dawla fo na kunti wajuli ko mo yorubo kalama girebo na kunti foye kene ka ni girebo dugo kelite o de wuli bali kila wajulu minu no lu kanga ke no de akila jigi minu kanga ke ankara mo sa cham ale bora fon fe kanga fo islamé o ye fon fe kanga fo adama dewnye ala sona ma ale da sira kan minu fo o lu de kera o lu gardiga suina inshallah wala doro nana kana fulle blawla kana si en jodoro kadu ko nyina o fe ani kadu go ke awi kenen konnala asiri ko yemi o bise ka sabati chugo mena nga nyode fo monsieur go ka islamé benye koro jamiatul ansar din we barabake nyina Allah subhanahu wa ta'ala ka islamé togola barami ni anobi toy fukata silla haraduma ni atiboy fiu o ka bara korodo o donani ode we ledu tawdeka o islamé mbala ka demeni o kilindi nga seliba ndi ya nyininga ko seli fana sera yalma ya seliwa aba fo awo nya seli wal makarsa bora selila iya yi ko tumana karsa yeseli ke akonya ke kuma mako be jumena doro seliba doni doni selidi ibi mamin doni seli nga afuli ni seli wal manyi ngal ni seli iba doko ne abake gakoro nga iba fu akawale nyumana ya kabara nyumaye abi minke ayere jamiatul ansar din jamana en kono yaw madoni foyi ni islamiyya de milite no de adama dum se ka kala nyona chugomina ina fo Allah subhanahu wa ta'ala e mi fo aka qur'an ko nala ako o le croyants cramponnez-vous tous ensemble au câble d'Allah et ne soyez pas divisés et rappelez-vous les bienfaits de Dieu sur vous Allah ko qur'an ko nala ako minun darande alala ay nyogo mina juru bakilena akana fara
na hakili toro la ko fe dun ay ne Allah subhanahu wa ta'ala kan nema barkata ambo nema barkata do de keneka jamiyatul ansar dini ka manevium minali no de aslamenyo minali juru bakilena no ye benyini ni here beka do dakelen fe ka bo dakelen fe ambi o bara remerciement do de konnala nyo fo ngome nyina sa to be kula amba nyini ala fe anga jamana ala ka here kai amen jamana de ala ko be amen ala kan do dakelen fe amen ala kan bo dakelen fe amen ya rabbi ama de ko fe be jamana en kono ala ka bela jilen wuli amen banabato munum be ancela ala ka kenya o sabati amen kena babato munum be ya rabbi ama halibi ala ka do faro luka amen de ko fe be anga ala ka bela jilen wuli amen akara mo ala ka me ankoro amen shini kene ani labangu nyuma bi ala buru ala ko di anama ala ka na wasa amen ala ko ka ala ya buya kama ala ko ka sigoro e kama amen kira na so dingo kama sallallahu rasul karim an sera ka min sɔrɔ k'a lase aw ma Daoudabougou comité olu ka sango san kɛnɛ minnu b'a lasigi u ka forow ye o de kun ye nin ye ka Allah subhanahu wa ta'ala deli duwawu minnu donna kɛnɛ in kɔnɔ ala ka a hinɛ lase forow ma ani silamɛ forow bɛɛ lajɛlen maa min kɛra nin ko in bɛɛ lajɛlen sababu ɲuman ye ka an lakala la n'o ye a seyidi Sheikh Usman Madan Haidara an bɛ duwawu k'a ye ala k'a ɲɛmɛ a la sija ni kɛnɛya ala k'a d'a ma k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnya la ka Daoudabougou ka bɛɛ lajɛlen fo jamiyatul ansar din comité tɔgɔya la ka ala deli ala ka waati wɛrɛ iranna wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu tinya wilila hangalondi zega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolomba